kunnafoni ye wa kunnafoni min n'a bɛ tali kɛ sɛnɛ sira bagan mara sira mɔni sira fo ka taa se politiki sira olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma n y'a fɔ baara ninnu degew kɛlen kɔfɛ ayiwa halisa an bɛ kalanso min ye an karamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ kelen ka sɛbɛn tali kelen kelen k'o ɲɛ yira an na an bɛ sɔrɔ ka don ni sɛbɛnw ye waati bɛɛ bi an bɛ yan nɔ o sigi kelen de la an tɛna a ko bila ka a jɛnya tuguni ayiwa sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye min ye Soir de Bamako ye Bamako wula ayiwa Bamako wula ka bɔli la bi a y'i damaga min ye tali kɛ ayiwa gɛlɛya min bɛ halisa Mali ale ni Faransi jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se diɲɛ kɛlɛyatɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko yanni maa ka jigin yawa i bin yɔrɔ la ayiwa i ka jigin i talu yɔrɔ la dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko i sen ɲɛ fɔlɔ n'i y'a mɛn i taluna o de bɔra a nɔ la i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmɔgɔw kɔni ye a laɲini min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale yɛrɛ kɔni fɛ a ka se ka ɲɔgɔn ye balilen kɛ ɲɔgɔn ye balilen min kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔni bɛna min ye dalilu min b'a bolo min b'a yira k'a fɔ Faransi jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ ka se ka o don banbaaciw yɛrɛ kɔni ma min n'a bɛ ka kɛ sababu ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka gɛlɛya kɔni don o ko la nka an bɛ waati min na i b'a ye kalo 2 ɲɔgɔnna si min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ma min ye ka se ka ɲɛ jɛngɛ ka bɛn ni hakilina in yɛrɛ min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kɔni ka laɲini na o de siralatigɛ la Mali yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ye a ka dusumakasi ayiwa ani a ka hakilinaw min b'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ kɔni jatelen tɛ anw tɛ da la wa n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Conseil de sécurité ayiwa o de don wa ka bɛn ni n'o ye anw ye laɲini min kɛ n'o bɛ tali kɛ min ye ka se ka anw ka dalilu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni da kɛnɛ kan min na Faransi jamana ayiwa a bɛ malo diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna hakilila jiginna a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ka bɛn ni uti kalo tile 15 waati tɛmɛlen ayiwa min ye Conseil de sécurité de l'ONU ayiwa Mali kɔni ye a ka dalilu k'a f'u ɲɛna an ka dalilu bɛ an bolo min b'a yira k'a fɔ Faransi de bɛ ka dɛmɛ don banbaaciw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛmɛ Barikani yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa i b'a ye o baara in o bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔrɔn fɛ min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ayiwa ale kɔni koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ka bɛn ni utukalo tile 16 ye ayiwa ale kɔni ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba k'a ta tɛgɛ ma waati min na Chinois olu ka lasigiden ye n'o ye ayiwa diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni ayiwa lakana ma diɲɛ jamanaw kɔnɔ ayiwa ale kɔni ye damakasi sɛbɛn don o y'a sɔrɔ o donni ma ale de kɔni bɛ n'o ye tɔn in yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya la min bɛ tali kɛ Faransi olu ka anw ka sanfɛsira sariyaw ka se ka olu sɔsɔliw min na ka taa nanfigiya ni kunnafoniw ni fɛn wɛrɛw ta k'o di banbaaciw ma ayiwa Mali kɔni y'a yira k'a fɔ dalilu tɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ kɔ ka na ayiwa don min na ni sigi yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa dalilu tɔw an bɛna ka na olu yɛrɛ kɔni k'a da diɲɛ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ Faransi ye wale min kɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ an bɛ segin a kan nin wale ninnu Faransi yɛrɛ kɔni tun bɛ taa ni ka segin de kɛla nin wale ninnu kan kɔnteli kɔni o tɛ a ban a bɛ ka kɛ sababu ye banbaaci ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka se sɔrɔ ayiwa anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan ayiwa i b'a ye min ye kunnafoni yɛrɛ kɔni tali yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔlen kɔfɛ Faransi olu kɔni tun bɛ ka wale kɛ wale min n'a bɛ kɛ bagabagalikan ye ka se anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ i b'a ye kunnafoni kɔfɛ tuguni min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw na an b'a ye k'a fɔ olu de kɔni tun bɛ ka ta ka di n'o ye banbaaciw yɛrɛ kɔni ma yaasa u bɛ se cogoya min na ka se ka bin anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan o kama Mali ye a ka laɲini kɛ laɲini de ye ka se ka sigi in kɛ ayiwa an bɛ waati min na ayiwa min na ko sigi in kɔnɔna la ayiwa ɲɛmɔgɔw n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba u kan ka baara fɔlɔ jumɛn yɛrɛ de kɛ o de ye min ye laɲini min kɛra ka se ka laɲini ko o jaabi de fɔlɔ wa walima u yɛrɛ b'a lajɛ u b'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka jateminɛw kɛ ayiwa yaasa min ye sigi in ye a bɛ se ka kɛ cogoya min na wa nka hakilina jiginna malidenw y'a yira k'a fɔ min ye Mali jamana yɛrɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba la Mali a bɛ wari min bɔ laɲini min kɛlen bɛ Mali fɛ Mali kɔni juru den kelen tɛ Mali la n'a ma ɲa anw kɔni ka juru olu ta anw na n'a ma ɲa anw kɔni bɛ sariya kɔnɔ laɲini min ni anw y'a kɛ jaakuya de don anw kan ka jaabi n'an ka laɲiniw ye o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen
i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma ko droit de veto b'u bolo o jamanaw ni chinois jamana yɛrɛ kɔni b'o la ni Russie jamana yɛrɛ kɔni b'olu la i b'a ye k'a fɔ jamana ninnu olu jamana fila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni teri ye anw yɛrɛ kɔni kun jigi b'a kan mais kabini don min na chinois olu ka maa dɔ chinois olu ka lasigiden ale kun ye conseil de sécurité yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye fo ka taa fɔ ko o yɛrɛ bɔra a la don min na ayiwa anw kun mago bɛ jaabi min na a kelen Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni m'o sɔrɔ ayiwa mais anw bɛ waati min na halisa wulikajɔ o kɔni o bɛ sen na min ye laɲini ye o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o siratigɛ de la tuguni anw bɛna ye ORTM yɛrɛ jabarani sanfɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 9 ye min ye Mali minisiri ni ale ye Abdoulaye Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko dalilu ni seereya mun bɛ Mali bolo an kɔni bɛna to ka to olu da diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ kɔni ko o ɲɛkɔrɔ bari ka d'a ka Faransi ye anw ka sanfɛ sɔrɔ k'olu sariyaw k'olu yɛrɛ kɔni sɔsɔ ka taa anw ka kunnafoni k'olu yɛrɛ tɔmɔ a ye wale min ni a bɛ jalaki yɛrɛ kɔni kun bɔ nka halisa an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ o dɔrɔn tɛ kuma dira n'o ye Abdoulaye Mayiga ma don min na diɲɛ kɛlɛya tɔnba ale ka ɲɔgɔn ye 77nan o yɛrɛ kɛnɛ kan Mali kɔni ɲɛmaaw olu ye taa ni ka segin ka se k'o kɛ ni kuma kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka b'o la min ye tarata don ye an kɔrɔ Abdoulaye Diop ale kɔni fɛnɛ ma ɲinɛ dɛ kuma dira a ma tuguni halisa a y'i da don nin ko kelen na n'o bɛ tali kɛ Faransi ye anw ka sanfɛ sira sɔsɔli min kɛ ka kunnafoni tɔmɔ ka se ka na o di anw ka ka se ka na o di anw juguw ma nka Faransi min y'a fɛnɛ ta ye dogo ni dogo la a kɔni a bɛ ka wuli ka se a teriw ani a jɛɲɔgɔnw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye sigi min ni Mali yɛrɛ kɔni kelen bɛ k'a laɲini yaasa o sigi ninnu olu ka se ka bɔ a dogokɔrɔ cogoya min na nka an bɛ waati min na jaabi o jaabi n'an bɛ se k'o di ayiwa o de kɔni ye k'a fɔ sigi ninnu kɔni a ma kɛ fɔlɔ nka anw kɔni bɛna taa waati min na e ko anw kɔni hakili bɛ Irisi la anw jigi bɛ n'o ye chinois jamana kan n'o olu yɛrɛ ye conseil de sécurité yɛrɛ kɔni maa ye e ko olu bɛna se ka kɛ sababu ye yaasa anw ka jamana ayiwa laɲini min kɛra anw fɛ anw ka se k'olu da kɛnɛ kan wa nka an kɔni jigila kɔni a bɛ ka dɔɔni ayiwa o kɔni o bɛ ka misɛnya nka halisa ayiwa laɲiniw o kɔni o bɛ yen nɔ ni Ala sɔnna ma an kɔni bɛ delili kɛ an kɔni bɛ ɲinini kɛ min ye ka se ka jaabi jɛlen ɲuman k'o di anw ma dalilu seereyaw olu ka da kɛnɛ kan Faransi a ye wale min kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogoya min na Fasiri Sɛbɛnba ye Mayimuna Dunbiya anw ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la ka to halisa Soir de Bamako kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Mali kalanko maa dɔ waati tɛmɛnlenw na halisa gɛlɛya ninnu taa ni ka segin o bɛ ka k'a la a yira k'a fɔ ko taa ni ka segin bana o kɔni o tɛ jɔn si den kelen to min ye lafasali tɔn min n'o olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ synergie ye kalan karamɔgɔw olu tɔgɔ la olu kɔni n'a bɛ fɔ o ma ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ni kunu n'o ye arabadonya yɛrɛ ye octobre kalo tile 19 i b'a ye a kun ye jumɛn ye yaasa min ye kunnafoni ye ka se ka o di u ka tɔnden a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka se ka u lajɔ kolow lajɔ wulikajɔ min ni a bɛɛ bolodala yaasa n'a a fɔra dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli caw ka bɛn ni a kow ye ten tɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali kalan karamɔgɔw u kɔni nana min ye ka se ka danaya min kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ni u kelen bɛ ka o da u kan u jɛw fɛ ni danaya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen ni olu yɛrɛ fɛnɛ kelen bɛ ka o da u jɛw kan u nana n'o hakilina ye ko kura tuguni ayiwa ka se ka sigi kɛ sigi min n'a bɛ fɔ min ma ko assemblée n'o ye lajɛ ye ayiwa kun ye mun ye ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka wuli k'i jɔ ayiwa min ye ka se ka an ka laɲiniw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati don cogoya min na u b'a yira sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko i bɛna ye k'a fɔ kabini don min na ni o bɛ tali kɛ min ye ɲɔgɔn ye min kɛra n'a bɛ fɔ assemblée générale kabini mai kalo tile 18 san 2022 i b'a ye k'a fɔ kabini o waati yɛrɛ kɔni tɛmɛra kuma ɲɔgɔnya kelen o yɛrɛ kɔni ma don jamana ɲɛmaaw ale ni lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ayiwa e ko u ka laɲini ye gɛlɛya min bɛ kalanko ta sira fɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la wa nka halisa i b'a ye k'a fɔ o question o ɲininkali kelen ayiwa o de kɔni bɛ yen nɔ Mali kalan karamɔgɔw ale ni ɔkɔli karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye waatiw kɔni tɛmɛra
min na Mali yɛrɛ kɔni kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ degun kun bɛ yen nɔ kalankaramɔgɔw u sɔnna ka se ka u ka kɛlɛbere k'olu jigin min ye ka se ka dɛmɛ don jamana ma bari o y'a sɔrɔ daw kun sɔgɔlen bɛ anw ye CEDEAO sira fo ka taa se UEMOA yɛrɛ sira ma nka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ kalankaramɔgɔw u ye jamana ɲɛmaaw ka se ka u dɛmɛ min ye kimɛliw olu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na nka bi min ye syndicat de délégation signataire du 15 octobre u kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na foyi den kelen a ma tɛmɛ hali ni y'o ta ye foyi ma bɔ a nɔ la ayiwa o b'a yira k'a fɔ anw bɛ waati min na olu kɔni bɛ min ɲini u ka tɔn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ n'a fɔra karaw don min na o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen de kɔni labɛnnen don min ye syndicaw ye o bɛ tali kɛ lafasali tɔnw na ko olu kelen tɛ se dɛ fo u ka dɛmɛ u ka bɔ u ka tɔndenw a kelen kelen a cɛman ni a musoman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la min bɛ tali kɛ u ka laɲini na ni o bɛ tali kɛ min ye article 39 ye ayiwa an bɛ waati min na u kɔni y'a yira k'a fɔ u ye bataki kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma min bɛ se ka kɛ sababu ye a yɛrɛ kɔni bɛ i ɲɛ don a ko in na o ka bɔ yen u bɛna min ye ka se ka ɲɔgɔn yew kɛ n'o bɛ kɛ société civile u n'o olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye tɔnw ye minnu bɛ kɛ jamanaden nanamasumalenw fɛ FENAPEM o b'o la fo ka taa se CGS ayiwa ani a ɲɔgɔnnasi caman o tɛmɛlen min ye conférence de presse ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ u fɛla u bɛna taa ka t'o fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogoya min na ayiwa kɔni an bɛ waati min na u y'a yira k'a fɔ u baarakɛɲɔgɔn min bɛ n'a bɛ tali kɛ Ouattara Aramata Togola la ayiwa ko a bin min kɛra k'a nin kɛnɛ karaba halisa k'u mago b'a la ka se ka tiɲɛ k'o da kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ u baarakɛɲɔgɔn minnu fana bɛ kajoro ayiwa bagabagalikan min n'o bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ ayiwa ko u kɔni bɛ yen nɔ u bɛ dɛmɛ ayiwa ni dɛmɛ ayiwa u bɛ se ka di olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa u kɔni y'a yira k'a fɔ wale min bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ olu fɛla ko tɛ wa fɛɛrɛ ka ɲini a la joona pasiri sɛbɛnba ye Umaru Angoyiba anw ye min bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako la teliya la an bɛ don min ye ayiwa indépendant ka don ale kɔnɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ waati min na Mali finitigilakaw ka bɛn ni n'o ye TSIT yɛrɛ n'ale bɛ Gawo yɛrɛ kɔni mara fɛ n'a fɔra TSIT bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa yɔrɔ min fɔra a ka gɛlɛn i b'a fɔ a to ten maa 50 n'o ye banbaci wale ale yɛrɛ kɔni kɛbaw ye fo ka taa se min ye bolimafɛn 5 ale ni moto 30 ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de kɔni minɛra ka dɔw tiɲɛ banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ i b'a ye k'a fɔ banbaci jɔnniw kun don minnu ni olu bɛ EGS la n'a bɛ fɔ o ma État islamique dans le Grand Sahara kɔni u kun ye wulikajɔ min laɲini TSIT mara la nka Mali finitigiw kɔni ye dankari k'u la i b'a ye Mali finitigiw ka wulikajɔ ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 13 ye wulikajɔ ninnu kɔni daminɛlen kɔnɔna la yɔrɔ caman na ni minnu n'o olu yɛrɛ bɛ TSIT mara yɛrɛ kɔni fɛ ka ɲɛsin banbaci ninnu yɛrɛ kɔni ma a kɛra sababu ye ayiwa u kun bɛ ka walejugu min ta ka jamanaden nanamasumalenw sɛgɛrɛ olu n'u bolofɛnw ka se ka taa bi olu kan cogoya min na ayiwa Mali finitigiw ka wulikajɔ de kɛra sababu ye caman yɛrɛ kɔni bɔr'o la an bɛ waati min na Mali finitigilakaw kunnafoni sɔrɔlen k'a fɔ ko bingali wale o de bɛ ka ta min ye ka se ka Mali jamanadenw k'olu sɛgɛrɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ Dargu ale ni Arim olu kɔni fo ka taa se min ye TSIT ale marabolo yɔrɔ wɛrɛw kɔni na ayiwa o min kɔni yɛrɛ fɔra ni banbaciw yɛrɛ kɔni dagalen bɛ nin nɔ Mali finitigilakaw u ye wulikajɔ kɛ ka wulikajɔ min taara laban ayiwa ni u ye pankurun ta ka taa jigin u kan o jiginni min kɛr'u kan o de kɛra sababu ye min ye banbaci maa 50 ɲɔgɔnna si olu kɔni ka se ka olu bɔnɛ olu na i b'a banbaci ninnu lajɛ a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ GSIM na n'o o ye dɔw bɛ n'o ye GSIM na ayiwa Yadi Agali ka mɔgɔw la i b'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ EGS la ni o ye État islamique au Grand Sahara ladɔnniyali la k'a fɔ ni kɛlɛcɛ ninnu banbaci kɛlɛcɛ ninnu o ni n'o ye Gacha min ni ale ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Elhaji Gamu fɛ u n'olu yɛrɛ kɔni kun waati bɛɛ u bɛ masaranga sɔ ka se k'a kɛ taa la ayiwa i b'a ye kuma bɛɛ u ni Mali finitigiw yɛrɛ fɛnɛ u bɛ masaranga sɔ kɛ taa la nin yɔrɔ kofɔlen in na ni a bɛ tali kɛ TSIT yɛrɛ la bi an bɛ waati min na Mali finitigiw ka wulikajɔ o kɛra sababu ye banbaciya wale a kɔni a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni TSIT yɛrɛ kɔni dugu kan hali n'o y'a sɔrɔ Mali finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ nka halisa buruburuni misɛnnin minnu n'o ye TSIT n'o bɛ TSIT kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ munumunu salo la yen nɔ fasiri sɛbɛnba o de ye Abdoulaye Jara ye mun n'an y'a bɔ indépendant kɔnɔ an y'a fɔ n'an ko an bɛ bɔ ni an ka kabako ye kabako bi Sulemani Bugu la
hakili b'a la waati tɛmɛnlenw na kabini san 2014 n'a kɛra novembre kalo tile 16 min ye laɲini ye a kɛra polisiw ka directeur fɛ ayiwa ko a ka wuli ka jɔ kɛ ka taa denmisɛnninw kun bɛ taa mun kɛ nɔ ko Mali vie ayiwa polisi ɲɛmaa y'a ɲini ayiwa u ka tɔn cɛdenw fɛ u ka wuli Mali vie min n'a bɛ kɛ yen nɔ ka se ka to o bali cogoya min na o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ 3e arrondissement 6e 8e 12e fo ka taa se GMS ma olu yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ de kɛ ka bɛn ni nin wale ninnu ye a don i bɛna ye k'a fɔ moto 16 u y'o de minɛ min bɛ tali kɛ moto 16 ale ni mobili 2 ayiwa o de kɔni minɛra nin ko in na nka denmisɛn caman fɛnɛ kɔni o minɛr'u fɛ nka denmisɛn ninnu na musomannin 3 o fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun b'a la u ka ko bɛɛ lajɛlen taara k'a di kiiri tigilamɔgɔw ma nka ko in gɛlɛya ma bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Modibo Coro fɛnɛ kun ye denmisɛn ye a kun bɛ nin kɛnɛ in kan polisiw yɛrɛ kɔni selen ye olu y'u ta kɛ gazi fili de gazi min filila a taara Modibo Coro ka se ka o de sɔrɔ a kunkolo la ayiwa Modibo Coro sɔrɔlen kɔni a kunkolo la tile damadɔ kɔfɛ dɔrɔn Modibo Coro ale yɛrɛ kɔni nin binna o nin bin min kɛra kiiri kɔni tigilamɔgɔw ayiwa u kɔni ye ɲininiw daminɛ ɲininiw de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ komisɛri dɔw ayiwa ka se ka jalaki ta ka ɲɛsin olu ma nka an bɛ waati min na ɲininiw kɔni tɔ samalen u y'a yira k'a fɔ min ye Seyidu Bacili ayiwa na ale commissariat de police Seyidu Bacili ayiwa fo ka taa se sergent chef Philippe Hubert Traoré ayiwa jalaki taara ka bin ninnu kɔni mɔgɔ 2 de kan ayiwa Seyidu Bacili ale ka jalaki yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ ale bɛ 12e arrondissement na ale ka ko in kɛra waati min na ale ka jalaki yɛrɛ kɔni kɛra min ye bari ka d'a kan ale yɛrɛ kɔni ma PV de kɔni sɛbɛn nka min ye Hubert ye n'o ye Philippe Hubert Traoré ale ka jalaki kɛra jumɛn ye i b'a ye ko maa minnu kɔni mun ye gazi filila denmisɛnw kan e ko k'ale kun t'o maa dɔ ye wa siga kɛra ale la i b'a sɔrɔ k'a fɔ ale de ka gazi ko o de nana bin n'o ye Coro a kunkolo kan min kɛra a yɛrɛ kɔni sata yɛrɛ kɔni sababu ye kɛnɛ in kan denmisɛn min kun bɛ yen a kun bɛ t'i jɔ fɔ maa 400 ɲɔgɔnna si la Solomanibugu min ye Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare o bɛ sigida min na o yɛrɛ de kɔni ko don nka i b'a ye bi an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kiiri baaraw kɛlen nka maa kofɔlen minnu ni jalaki kun talen bɛ ka bin olu kan bi olu yɛrɛ kɔni kaana bilala bari seereya dalilu foyi ma sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ayiwa ko ni maa kofɔlen ninnu n'o ye polisilakaw ye ko olu de kɔni kun don o de fana bɛ an ka bi fasiri k'a datugu an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛ ka se ka olu caya diɲɛ ninnu k'u cari diɲɛ maaw ka se ka kunnafoni sɔrɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nka yan'o cɛ an b'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ sabali kan in la Maki Kane fo ka taa se Kalu Ture ale ni min ye Sidiki Ture Salifu Tarawele min ye Dramani ayiwa Drame k'o fo awa ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ayiwa Aja Ture an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni waleɲuman dɔn an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ ayiwa an bɛ waleɲuman dɔn kɛ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ